Convocation flen bi am tan ne ba police sola e bolo ne ndi onwulo de kama mi bolo kele nte e beta da ma police sola bi go ni am na do mi Comme ça, shit naturel là, hein? Ou beko maquillage, power cam, ani snapu. Ah qui baille là te ko fos make-up. Ni odebe anche nya onye koro. Muna ntake? Neko. Hera mugo yera kibaru ya mi ebide. Kabri dugu jara mai. Abet laga nao. Ni azga naka jina muso de sira churoche. Wallahi anaka siasi modeli nunu. Cheche na adona ka fokate am follow mene. Kala wado na yakli jigina binasa. Kara ombe kara denyini kara muzumanu. Cheche bala chente mseni ya kuna nchia boy. Wallahi. Aba, abe to di. Tungana tiro da. Haramu. Okma falide ka t-shirt nyimi wa wal mai ni busanti gide shira. Aye ni ala yake singa bagato jamani wa wallahi masuno kwa nyala wani wakati bedi yere kan laje ni fini suga nesa jon bi bunani na akon madia en villa kono mgo ko ni ambe chilezi la ba fina ki bla étage sans fait ka fait mani fliku non ebe chuko duma model benkel ni te suno ko soro ka sabuka ka quartier kono demsonu ibe munge demsonu ne be ballon temps na fenêtre ko fe wakati be o parenté mu mega miri nega deguna ibe baraka fo shu erim que reportier ni ko kibe kuma kika mise walma nege bolenu kite mo fa boya kisa kelen tanga sigidala wa mara yere finati sobi herabu na kumolo ngo ko nyana baraka bawo o kuma mati kan armada o sumo ya o ma fo de boala ora to binyen blanc flani debela ka demsen do mena ko corriger très bien o ma be o parma una convocation ja ntaru répond anya samaga sefa dana wallahi no chere mu cheye muru me basukana che kumba tade ka chua kankani na se mo ma sondro ko do musu buteli kono na che choqué pour éduquer en fled de manami kono ni ladani tableau do be en bekeling na kan khami la bato tieno ke an chite kasula nga ofene kana natake damate me wale ambolosa madame la loi na levle na ga histoire de droit ou yetuguni nyebala jamana ngono ke fen chama be glanga soro kelete o nyongola me o de be sigidia kabiri bangira ye kuma nyana mam fo de ni anga quartier be ina fo mo bu kunjugu kan demsenu de bu sigi baro la fo shu erim ne ni jugu mizigi ba dana kule jalamba ti mizigi ba dana e be fega baro ke ito gele fe e obligé le no lo ki peron o de la bi commissariat muso bla place la ka tsa da idala eremu nyabala wa nga quartier kono neni jugo nu la cloche baga do ni nga quartier kono non demsenu kelo no ga to bizarre do noroni la no ma foko egrilin o ba foko ngani ajugu wal ma ko to ke ya famwa chauffeur 23h pile balani mabla be pour souwoni wal ma gere na ba siga ke mon ko chi be na ka kuma fe ala kama na mo men bo pour souwoni wal ma chauffeur ni ka jakarta chu yelemani ka dukale ko parra be boni nga ko ngala ka strati ga ila be ralanti wal ma bi galaga kari ay be bene do sigida la noy o de ato nga che dem senu ngalo ngan to bizarre nu dada ne la wa me profiter o de fe ka do blara ika gele abade bene ni siginyo onche anga jamana en kona lada do be mi kadini ne ta fe ne ni mo shide kata se police la wallahi dondo ni ne miri foite jigine kono ni ote ne siginyo komso abe wulle depuis 5h du matin wana willa kaba ayi dabon yes no kota onyi minengo kan fini no manga radio manga neninkan na willa kaba betorola wa barake den kele madeli ka kalo fla soro abulu folo o make sablo bebe bolli me jagwayo
be barakɛla na wuli depuis 5h du matin fo 22h o re kolokolo e mɔgɔ yɛrɛ ma ɲɛ bɛ kɛ ŋaniya e kuma fɔ o de tiɲɛ an ka finitigiw bɛ yan nɔ ka an ye lada ni taabolo minnu sigi ani loi minnu sigilen don walasa an ka se ko o bato ka ɲɛ cogo min na an yɛrɛ de ma se ka yɛrɛmabilaya faamu ni a fɔra yɛrɛmabilaya ye fɛn fɛn ka di mɔgɔ ye k'i k'o kɛ nka i k'a bila i kunna k'a fɔ fɛnɛ ko dantigɛ fɛnɛ bɛ e fɛnɛ ka kokɛtaw la ka se mɔgɔw yɔrɔ n'a fɔra an filɛ jamana min kɔnɔ bi ko fɛn fɛn ye mɔgɔ min ja k'i k'o kɛ walayi a tɔ laban na an ni baganw tɛ bɔ ɲɔgɔn na